I yɛrɛ tun bɛ fɛ ka mɛn sa o. I ni n ka cɛ dun a ko kɛra cogo di? Awɔ an ye ɲɔgɔn ye. Awɔ an kumana. Komi i terikɛ dun. Ayi. N y'a f'i ɲɛna cogoya min na. Kana fɔ ko ne terikɛ don dɛ. N'a sɔrɔ a kɛra i sagona mɔgɔ ye o de ka di ne ye. A kɛra an sagona mɔgɔ ye. N b'o de nɔfɛ o. An sigira an kumana ne de da don ka kuma caman na k'o f'a ɲɛna a y'a faamuya. Donc a y'a yira ne na k'a fɔ ko kumana min na ko yɛrɛ man d'ale ko furu de ka d'ale. Donc a ye ne faamuya. Ne fana ko k'a to a ka tile fila n ka hakili jagabɔ. Tiɲɛna o de ka di ne ye. O diyara ne ye kojugu. An kɔni bɛ dugawu kɛ Ala k'a kɛ furu ye. Ala k'i nafalan bɔ a la. I k'i jija i ka jaabi d'a ma joona dɛ, i y'a mɛn? Awɔ n'Ala sɔnna. I yɛrɛ i terikɛ yɛrɛ Saka kɛ. An yɛrɛ an ye janfa k'a la bi dɛ. A bɛ sɔn ka bɔ du dɔ in na a t'an sɔrɔ yen dɛ. Te dun ka d'a ye cogoya min na. Ni te kɛra a b'an yɔrɔ ɲini a bɛ n'an sɔrɔ du dɔ. Komi an bɛ yan yɔrɔ dɔn. Jumɛn de b'i la? Wallahi. Kɔri ma sɛgɛn? Wallahi ma sɛgɛn. E ma ne wele jumɛn de la? Kuma dɔ de bɛ n fɛ ka f'i ye quoi. Ka di? A kɔni ka di n ye i k'a faamu. Tiɲɛna ne t'i sara sɔrɔ. N ye fɛn o fɛn f'i ye kabini an ka ko in daminɛ i y'a kɛ n ta ye. I ma ban ta ma. I ma n janfa. Wa n yɛrɛ m'i janfa fɔlɔ. Ne ko e ka miiri o bɛɛ la mun na sa? Nka muso danbe ye furu de. Fo i k'o faamu. E ni ne mana to munumunu na nin ko la sisan furu wagati bɛ ka taga. Hakilina dɔ tun bɛ ne na. A ka di i ka kuma n bɛ fɛ i k'a faamu i kana dimi. A fɔ. Mun ka di ne ye n'a sɔrɔla n'i ye cɛ wɛrɛ sɔrɔ i ka furu o ma quoi. Ko jumɛn? A ye ne ma min. Alima i jɔ sa. Ne ko n'a kun ka di ne ye n'i ye cɛ wɛrɛ sɔrɔ i ka furu o ma quoi. Ka d'a kan ne ma d'a la ni ne bɛna se k'e furu. Fɛn min e tɛ miiri Saka. Alima a faamu bani. Wallahi e tɛ miiri. Muso wɛrɛ de bɛ yen nɔ ne bɛ fɛ ka mun fɔ. E ma dɔn aw bɛɛ ye kelen. Mun bɛ ne ma mun to e ta la? Saka e ma dɔn e ne tɔɲɔ. Ne ba ko ne ba ye cɛ joli joli yira ne la ne ko ayi o si tɛ ko e. Bi de e bɛ n'i sigi k'a fɔ ne ko e ɲɛ bɛ muso wɛrɛ de la. Fɛn min e tɛ miiri. E ye miiri bali kɔnɔ wo kelen de wallahi Allah. Alima a faamu sa. E ka ne faamu. Ne ye kuma in ɲɛfɔ e ye tan cogo min na o ka fisa n ka taa manamana ko dɔ k'i la ka t'i tromper cogo dɔ la ou bien e k'a faamu bani. N y'a mɛn.
i fana k'a bila i hakili la k'i ye muso min tromper k'i ye ne de kuma yɛrɛ tɛ ne da kɔnɔ wallahi Saka kuma tɛ ne da. Famsa. Alma. Tem ne tɛ yafa i ma. Hali bi i bɛ ka kuma an fɛ de ya. Alma. Alma, kamu kasih. Bila ka b'i bolo dɛ. Men kale ye wallahi tɛ muso wɛrɛ tromper a dan bɛ kɛ ne. Alma. Grand frère. Ça va? Ça va? Comment tu vas? Tu vas là? Aba. Université là. Kaga bete kura info. Oh ambe wallahi. No ki ba soro nga na le du Duba la. Awa ambe Duba la. Ambe. Ire itrim so de konna no. Am konna na. Abi wallahi je. Wallahi nouvelle ya dum pa do re bi sam. Kana fo chugod la. Papa itrim so fen do soro. No nouvelle ya dum pa di. Grand frère. Deko ay bara kura resura. Wallahi ne ba do muy. Wallahi billahi ne ba do nga bi barasu. Grand frère. No, alhamdulillah ni am bela jele tan ni son kali. Wallahi. No chera la. E ba no ama barasu ko. Itremuso ay che kura de soro. Cliff la ina be o chebe na nani woro. O ina konta pare be ni na san ay ra boro kuma na ba me ko sebe. O am be ka ni sojare ube. Am be ka ni so. Me grand frère. Che soro wa. Ube woro bora ube. No woro ma bo Cliff la na dro woro be na wa. Bon grand frère ko nu majede tanki na fura ko ni tanki amake ko ni o te ko jele ayi Saka ni ko kele no go yi ni ne daga wuli tereke yere bi awo ni ne daga wuli tereke de ni ko bani no ka ba wallahi bon na ite sabo ni teremso yo to ka ta boya ka cheda la ko manja ya na ko sebeti na ya e fana ka fam ko ni ko ne ma so ni ko ni ali terike ni ta do ta jogo don afana abura dola sisan akana fo kabna ajaguso do fen dola te tele ala moyo ne be ka mun finyana abura dola ne bo don mais ni daga wuli teri yere di ni daga wuli teri di le flyna be ni be na nan woro yi ni ko te ko ina fo ko yere ina fo yoro jaw ko ni to yo ni anyebe nyogona ni odi ba to ga kuma vi a mara ma fata ga na telma ke yara ko tale ibi se ka ta so na abe ya ka te siya meta chi dola ya ro la ka nga nga ta nyo ne re bi chi do nyene bo juna awo mi kla kana okay problem tala ne ma k'i kana to kana ne fɛ k'i gɔn fɛ i b'a dɔn an bɛ ɲɔgɔn seli la i bɔ ne da la bɛɛ falen tɛ e la yan bɛɛ t'e jogo dɔ yan nɔ nkotigini kami kɔni bɛ tan ne dɛ i b'i sigi n'a bɛɛ de ne ka lagare n bila ka b'i bolo dɛ ne ye tɛ faamu sa i ka wariko in tɛ yan n bɛna gérer o
Ni ga wari jere. Ikala tiga wari mbedo ga muso ko ina ene. Ala. O mu muso ko. I bone dala. Ate akila ne to kalama. Ana joron ne tayre. Na kadi je muso beta. Ika sega ne ga wari dine madoro. Wa. Ite mi kalama. Inya ko tola do muso kula gu. Togodi wa? Ebe nega tendo ko shaga. Ga bla kurniya. Oho, ore bi ni nye ko ga muso kula. Odona ko nega chewere ni. Odon kele fana ne ani mamne muso joli. Mi ene tai. Umangelen. Na ija. Je muso beta. Nega wari ka dine madoro. Shini. Mena ga wari no fe. Uve ga de pokem. Ne beta fo. Grand sœur. Grand sœur. Labia. Eh bien. Akira terus. Mais grand sœur. Grand frère kuma do fo. O cha. Ko worom na boy na. Awachan. Wala nini chere kuma no mo atuna hakili jago. Sani hakili jago yar na kana ni wuri. Ay grand sœur ma fa kana ni wuri. Kana stra dama. Stra tunun. Ay no kana stra dama sa grand sœur. Ni baro ne tiche ndonde mais ni eti takasa. Non, grand sœur ni ga ko ti taka kana stra dama ha. Apeu. Edla che yana. Bon grand sœur al ni ma yenya ne de ba do e bi tukum na ni eti ta kwa. Lai. Ni wara ne ma sai muku marula ya kini bi chocho do. Ay grand sœur ti ko tu ba sa ama ti ko tu bi kiti mi bi. Kiti mi e pe ga ete ga freno de femme grand sœur. Che ne ta do che me ni eti ta. Ha? E mo wara bi e bulo mam bi ino fini mam ngako bita. E ni ete bo grand sœur, o ke problème. Tapi. Ke uli ga temi se ga man na kan dabla. Grand sœur e ma fam nugo go. Ni mo wara de bi no grand sœur. Ma bi kan kuma fu mo wara ja ita bi. Ay fana man ni ngam mo ndo. Ay mo jume tuni. Oh. Abon me. Safi. Ta te fi sa borgo. Grand sœur. Dosa. To nanga fiye quoi. Bonheur do. Wala ne ma fe me yakli ti sa fa yawa. O mana o. Chape du lebi na ibe fraud me ta sisa. Grand sœur, Sabali. Grand sœur. Grand sœur ne bi sebet la. Firi ga mun na kun dam ne tu. Ma na ko te sa. Grand sœur ni e kanu ka so ngani na maya ka. Ni ala ko kab na enni me ne lim se ga kuma to ma fa ka tu aka kenni. Safi. Ne bo de ti to abi. Ntaro ko ni fem ku. Ni délire tesi anga tem ika mun na kan dabla. Wala sere ti la ko juga ko na wala. Sere mana kan de tesa ha? Ni ti fe ka fura ma nuko ni le bien non grand sœur. Ha? Ni ti tasa.
Il est une tigne grand sœur. Il ne dit pas là quand il dit et grand sœur. Comment je peux lui c'est belle là. Grand sœur lui c'est belle là. Ne bige mine ko mun kirikew. E nyogona fitini. Hali sinji kene kasa mabuife. Ali sebe ka kuma sinji kene kasa bele nuna. Ibi ni joka mine. Mana ko ndabla sa. Ah. Grand sœur, il connaît femme te mana na ko ça. Hein? Il dit que c'est un mouillé. Je m'aime et mérité, hein? Il n'y a pas en la jet. Un bec, hein? Grand sœur, il connaît femme ça. Ndabla sa. Oma mune kera. Grand sœur, il m'a mouna. Tu n'as pas voulu que ça. Tu n'as pas voulu que ça. Tu n'as pas attention de là. Ça fait de l'eau glomina ça oui. Grand sœur, ça va le savoir. Comme mi glomé katami, hein? Ne me aide non fait. Mi glomé katami, hein? Grand sœur, ça. Aïe yama. Grand sœur, wallah, ne me pas grand sœur. Idilla. Idilla. Mumila. Moi yoro je m'appelle Idilla. Et que comme drone de grand sœur. Wallah grand sœur, wallah et drone comme kana fruit ma mi tiri yere ni ka ke ala rede comme kana fruit. Il se ka il fourne ma warbe mula abela de comme mi tiri grand sœur. Ça fait. Idem seni kene di. Tabi, quand fraxeni bulomi kera mo ça fait. C'est ça mi fraxeni katami. Ah, mon mi et no mi fraxeni katami. Et de la fraxeni da. Grand sœur, ça, hein? Dem seni un peu bal nega corona grand sœur. Ou beto ibade ne ko et drone grand sœur. Hein? Dore tabu afuru drone no kana dem seni un peu bal ça, hein? Ne ka srati ka dingula dinga ki bulgante were sigi were ka ki bulgante ne ka sratu ne ko edrone ha Idilla ça fait. Non est normal là. Mi dili. Grand sœur mi normal la ça ha idilla ka fembe no kono Ça fait blama mi gane kamana gane. ne blama me ga tiene fie grand sœur Asli Amantle. Ele shagaya. Awonuru akadi Amandi. Bamanan kuma do. Hey. Ibi ka do ko do la. Ibi ka ro damine. Ite ko mla bantu do. Hey. Te ko la bantu do ne. Ah pa, ni mani famu de. Nde. Murute se ka tanfara. Chebla kulukulu kono me ikushia obe sherema. Fa na bisaka mo du ikala to kinemu. Me kanarde mam fiena oyoye. Pa. Ne te kado e ga mu fo. E ga ni kuma no be kuma koro. Ifataye. Ifataye. Ni kuma mfie. Ni ta koro ta ki miri iga kuma yi ga kuma koro. Me o ko me. Aga be comme le to kalama. Ta kuma yi ni fana ga yin do. Me ga kan la ba meta. Kambe. Ni fana mo suguro ne. Mo dili kan ne mo dili ke.